Banbagati wale do sen fɛ Tɔnbɔkutu ani Gawo min ye civil 49 ye k'olu fatura ani finitigi 15 k'a kɔni foroba nafolo kɔni ŋanamunen min ye Abdurahamani Ɲangi ye k'ale kɔni bɛ mandat de dépôt kɔni na Jalakɔrɔba poste kɔni na a yirala k'a fɔ ko banbagati dɔ kɔni su yera ni Burukina yɛrɛ kɔni kun ye Mali dɛmɛ ka Mali to banbagati kɛlɛ kɔni kɔnɔna la banbagatiw kɔni kun tɛ se Burukina ni Ibrahim Traoré kɔni kumakan ye an balimaw aw bisimila an ka bi don kibaru kɛnɛ kan bi kibara fɔlɔ o bɛ tali kɛ min ye lakanabaliya ye ayiwa a yirala k'a fɔ ko an ka jamana nɔrɔyan fan fɛ min ye banbagati wale dɔ ye ni ale yɛrɛ kɔni kɛra yen nɔ min ye maa 49 ye civil la ko olu fatura min ye finitigilakaw fan fɛ maa 15 ko o fana fatura kibara minnu sera ma ni banbagati wale in sen fɛ a yirala k'a fɔ kunu min kun ye septembre kalo tile 7 ye tilegan fɛ nɛgɛ kaɲa 13 kɔnɔna la min ye Mali armée olu kɔni ye communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko Gourma Arawus kɔni fan fɛ min ye Konanaf bateau ye ko o kɔni attaquera wuladayan fan fɛ kibaraw bɔra tuguni k'a yira k'a fɔ ko kunu Tɔnbɔkutu ani Gawo fan fɛ ko banbagati wale kɔni kɛra ye waleya ye ale kɔni juguyara sabula min ye bateau attaque ye ko o kɛra Gourma Arawus banbagatiw ye ko olu kɔni ye roquette de fili bateau kɔni ma ji la ni bateau n'o ye Konanaf ma o kɔni ka bateau ye ni ale ye bateau belebeleba ye ni a bɛ Tɔnbɔkutu ani Moti kɔni cɛla la ko ni bateau in kun bɛ ka bɔ Gawo de k'i kun ɲɛsin Tɔnbɔkutu kan tuma min na ale kɔni bɔra Gawo ko a sira min ye banba ye a sira ye tuma min na a sira ye ko min ye 3h du matin ye bateau in kɔni y'i kun ɲɛsin Tɔnbɔkutu sira kɔni kan tuma min na olu kɔni bɛna surunya Gourma Arawus la kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Alba Koriya ale ni Zorko fanfɛla la n'olu bɛɛ lajɛlen bɛ Gourma Arawus kɔni cercle la ko attaque kɔni kɛra bateau la o yɔrɔ kɔfɛlen kɔni na tuma min na attaque kɔni kɛra finitigiw senfa ka sa ni yɔrɔ kɔfɛlen na tuma min na finitigiw kɔni sera yen nɔ min ye banbagatiw ye ko olu kun ɲasi banba an ka finitigiw dagayɔrɔ la ka taa banbagati wale dɔ fana kɛ yen nɔ ni banbagati wale in kɔni faralen ɲɔgɔn kan a yirala k'a fɔ min ye an ka finitigilakaw fanfɛla ye ko civil 49 olu kɔni fatura finitigilaka 15 olu fatura ani jogini caman bɔra la maa minnu bɛ yen nɔ n'u olu kɔni jogina k'u bɛɛ lajɛlen cɛla ka taa Gawo kɛnɛyaso la okumu kɔnɔna la o ye welewele bila bɔlɔlɔ sanfɛ ko Gawo a n'a lamini na maa wa n'i bɛ se ka taa i jeli di Gawo kɛnɛyaso la walasa a bɛ se ka kɛ ni banabagatɔ ninnu na cogoya min na wa o tɛmɛnen ka bɔ yen a yirala k'a fɔ ko finitigiw kɔni wulila ko ka baaraw kɔni boloda walasa u bɛ se ka boloda ni banbagati ninnu kan cogo min na min ye banbagati 50 ani kɔ ye ko u sera k'olu neutraliser ayiwa nin ye communiqué min bɔra Mali gouvernement kɔni yɔrɔ la ni communiqué in kɔnɔna la gouvernement u y'a yira k'a fɔ ko ka kɔni ni dusukasi wale ye ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔdenw ma min ye tile 3 tasibila ye ni an b'a fɔ o ma deuil national ko o kɔni bɛna décréter wa o deuil national ale kɔni daminɛra bi juma dɔ la wa a bɛ kuncɛ kari nata wa min ye finitigiw ye hali bi ko olu kɔni bɛ baaraw bɛɛ lajɛlen na walasa u bɛ se ka ni banbagati ninnu minɛ cogo min na wa ni banbagati wale ale kɔni revendiquera min ye banbagati jɛkulu minnu ye n'u b'an ka jamana kɔnɔ ni olu tɔgɔ ye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans no olu b'an ka jamana kɔnɔ yan kabini wagati jan olu y'a yira k'a fɔ ko olu de nɔ ye ni banbagati wale in kɔni ye ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibara wale m'an bolo ka da kulo kan o de k'a fɔ hali bi lakanabaliya okumu kɔnɔna la a yira k'a fɔ Jalakɔrɔba poste la ko min ye banbagati dɔ ye ko o su kɔni yera ye hakilina jiginna an b'a yira k'a fɔ min kun ye kari tɛmɛnen ye an ka kibara tɛmɛnenw na an y'aw ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko kari donna septembre kalo tile 3 la banbagati wale dɔ kɔni kɛra Bamakɔ ani Sikaso furancɛ la kɛrɛnkɛrɛnna finitigiw dagayɔrɔ la Jalakɔrɔba o banbagati wale in kɔni sen fɛ a yirala k'a fɔ ko min ye cɛ marifatigi ye u k'u nana ka na an ka finitigiw kɔni attaquer mais tuma min na attaque kuma fɔra min ye renfort ye o kɔni bɔra fan bɛɛ k'u ɲɛsin ni makɔfɔlen ninnu kɔni ma o sen fɛ ni attaque in kɔni kun cɛra o de okumu na min ye finitigilakaw fanfɛla ye a yirala k'a fɔ ko maa 3 bɔɲɔgɔnkɔ kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni jogina maa 1 bɛ ale ye polisi ye maa tɔ 2 ninnu ko olu ye civil ye nka a yirala k'a fɔ ko tarata don septembre kalo tile 5 min ye maa 1 ye ko o su yera Jalakɔrɔba ni yɔrɔ kɔfɛlen in na sabula attaque in sen fɛ a yirala k'a fɔ ko min ye banbagati 1 ye ko o fana kun su yera ni tɔw kun taara k'ale to ni marifaw ani marifakisɛw kɔni yera ale kun ni farala kan o bɛ k'a fɔ i n'a fɔ banbagati 2 de kɔni su yera ni yɔrɔ kɔfɛlen in kɔni na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen yuruguyurugu kɛlɛli an ka jamana kɔnɔ a yirala k'a fɔ min ye Abdurahamani Ɲangi ko ale kɔni bilara mandat de dépôt kɔni na Abdurahamani Ɲangi ale yɛrɛ kun ye tɛnɛnkun kɔni député kɔrɔ ye wa min ye haute cour de la justice o kun ɲɛmɔgɔ kɔrɔ kun don min ka baara bɛnnen don ka ministre ka kiri tigɛ minnu bɛ dankari jamana foroba wari kɔni na ayiwa a yirala k'a fɔ ko ale n'a baarakɛɲɔgɔn caman ko olu kɔni minɛlen don k'u bila mandat de dépôt la sabula ko u ye wari dɔ kɔni ŋanamu
wa ale yɛrɛ ka minɛli kɛra kunu min ye septembre kalo tile 7 kɔni ye. Ni yɔrɔ in na an bɔla dɔnniya ka yira ka fɔ min ye Ibrahim Boubacar Keita kɔni ka fanga wagati ye. Ɲɛmɔgɔ caman bɛ yen nɔ an bɛ wagati min na bi olu kɔni tɔgɔ fɔlen don yuruguyurugu kɔni na wa caman fana bɛ yen nɔ olu minɛra. Maa minnu yɛrɛ bɛ yen nɔ n'u olu kɔni tɔgɔ bɛ yuruguyurugu sɛbɛn na ni wagati in na ni minisiri kɔrɔ caman don. Aruna Ture, Babar Gano, ale ni Baba Ahmed Aidara ani minnu fana bɛ yen nɔ n'u olu kɔni datugulen don kaso la ka sababu kɛ ŋanamu wari kɔni dumuni n'o ye ministre de la finance et de l'économie ni ale ye Madame Boire Fili Sissoco ye. Isaka Sidibe n'o kun ye assemblée président kɔrɔ ye. Ni maa kofɔlen minnu tɔgɔ fɔlen don ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye baara kɛ ka Ibrahim Boubacar Keita kɔni to fanga kɔni na. Nka an bɛ wagati min na ko bi ko u n'u ɲɔgɔnna caman kɔni nɔ bilenen don kiiribulon kɔni na ko u ka sababu kɛ u sera min ye jamana foroba wari ma ko u sera k'o ŋanamu. Ni Burukina kɔni kun ye dɛmɛ don Mali ye tuma min na Mali kelen kɔni kun bɛ banbagati kɛlɛ kɔni kɔnɔna la banbagatiw kɔni kun tɛ se Burukina. Capitaine Ibrahim Traoré kumakan ye min ye Burukina kɔni teleso ye ale kɔni ye Ibrahim Traoré ka ja dɔw bɔ ja min bɛ yen nɔ ni o ja ninnu taara kabini uti kalo tile 31 na o interview kɔnɔna la min ye Ibrahim Traoré ni ale yɛrɛ ye Burukina transition ɲɛmɔgɔ ye ale y'i da don gɛlɛya caman na k'a lase wa ni kuma in kɔnɔna la an bɛ se k'an sɔnni da kumakan 3 de kan a ka kumakan fɔlɔ a y'a yira k'a fɔ ni Burukina kun ye Mali dɛmɛ tuma min na Mali kelen kɔni kun bɛ banbagati wale kɔni kɔnɔna la ko ni gɛlɛya mun bɛ Burukina la o kun t'u sɔrɔ. O de hukumu na ko olu kɔni bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka Niger dɛmɛ walasa ni banbagati wale bɛ se ka kunbɛn. Sabula wagati dɔ la Niger ale ni Burukina kun faralen don ɲɔgɔn kan ka Mali dɛmɛ banbagati kɛlɛ kɔnɔna la nka ko Niger y'i fosi ka bɔ yen tuma min na Faransi kɔni y'a fɔ Niger ye. O wagati kɔnɔna la ni banbagatiw gɛnna ka bɔ Mali la walima ka bɔ Burukina tuma min na n'u sera Niger ko maa kɔni tɛna se ka s'u ma ko kɛra kɔlɔlɔba ye banbagati kɛlɛ kɔni kɛlɛli kan ka bɔ ni jamana ninnu kɔnɔna la. O senfɛ min ye capitaine Ibrahim Traoré ale ka kuma la ale y'a yira k'a fɔ tuma min na Niger finitigiw ye fanga ta ne olu ye welewele bila Mali ani Burukina ma ko olu kɔni bɛ wuli k'o invitation kunbɛn sabula o bɛ ka yira k'a fɔ ko u b'u jɛ ka kɛ kɛnɛ walasa ni banbagati kɛlɛ in bɛ se ka wuli cogo min na wa ko min yɛrɛ ye kɔni ye ale dabali ban ni a fɔra dɔrɔn ko finitigilakaw ye fanga ta ko o bɛ digi maa caman na ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ko ni jamana ninnu bɛ kɔlɔlɔ min na ko de ye k'a fɔ civil kelen jamana kuntigi ko ni jamana ninnu bɛ o kɔlɔlɔ la sabula civil bɛ fanga ta u bɛ fanga min ye jamana sariyasoba ye u b'o yɛlɛma ka k'u ta ye wa u bɛ dɔ fara u ka mandaw kan u bɛ wale ŋanamu ko foyi tɛ b'o la nka ko n'a fɔra ko finitigilakaw ye fanga kɔni ta o bɛ kɛ ko ye ko min na ni i n'a fɔ ko o ye k'i n'a fɔ ko o ye mɔgɔ fagako ye ko o hukumu na ko ale kɔni tɛ jɔ ni nin ko ninnu ye nka aw ni ne an ka jɛ ka Ibrahim Traoré kɔni lamɛn a bɛ ka nin kɔrɔfɔ ninnu lase nanzara. Si le Burkina avait soutenu sérieusement le Mali en son temps, soutenu le Niger, le terrorisme n'allait peut-être pas arriver ici. Mais on est resté là parce que les gens à l'époque ont peut-être reçu les instructions de rester là pour que ça se déporte chez nous aussi. Donc nous avons bien compris la leçon et ça ne va pas arriver une deuxième fois. Donc la sécurité du Niger, c'est notre sécurité. Nous, on opérait très bien avec l'armée nigérienne. Voilà. Et à un moment donné, voilà, le président de Chia a décidé de ne plus opérer. Et ça nous posait des problèmes parce que ceux qui nous attaquent de l'Est et quittaient le Niger, ils viennent et ils repartent tranquillement. On n'avait pas l'autorisation de rentrer de poursuite. On peut les observer depuis nos avions, ils repartent tranquillement. Là, il y avait problème. Mais là, aujourd'hui, déjà, avec voilà, ceux qui sont en place, lorsqu'ils attaquent, ils rentrent, on frappe, on rentre. Voilà, donc il y a cette possibilité déjà, donc c'est déjà très bien. Et maintenant, si on veut s'attaquer au peuple nigérien, on va s'y opposer. Et puis quand on dit coup d'État, ce n'est pas uniquement militaire. Pourquoi quand les civils font leur coup d'État, on ne parle pas? C'est des coups d'État. Puisque s'il y a des textes écrits qu'on appelle constitution, qu'on doit respecter, parce qu'on a juré, on a prêté serment de respecter, ces civils-là font des coups d'État, on n'en parle pas. On les encourage. Ils tuent leur peuple. On n'en parle pas. Il n'y a pas de droit de l'homme, il n'y a rien. C'est normal. Ils sont reçus, on déroule le tapis rouge. D'autres militaires, peut-être même sont encouragés. Mais pourquoi au Niger, il y a un problème? Il faut qu'on se pose la question. Ou bien on n'a pas le droit de réfléchir. On n'a pas le droit de se réveiller. Ouais, il y a un problème. Moi, je ne vais pas commenter ces propos. En tout cas, j'attends à ce que nos différents médias et voilà, panafricains et tous commentent ces propos-là parce qu'il y a beaucoup de messages dedans.
Et on a très bien compris. Aïwa, ame do ke anga jamana be ni galemina ala ka sandi anga jamana koni finituguma wala sandi bamakati kelen be se ka ta ka bo anga jamana kono wa mamunu be no nulu koni bonala unila ni bamakati wala en kono senfe ame do ke ala ka bada dalu no way aïwa an balima ni ne koni ku anga bidon kibaru e ka do kuloka onu ci ka kuluma jola au kambe anga don kibaru wala keneka